Our democracy has been tested in recent years. L'Amérique wasabulon fla gagnebaga madon halisa ube kalata sebon jatiu kan ka kella sedi kela ukabola abina ka kli chaman ta kada voti chayaka rabadona Joe Biden ye ayira ka foka kera wasabai demokrasi Is who we are. General Mark Milley l'Amérique état-major nyama ye ayira ka fo arabadona ko irisi sorasi ba keme nyogona de fagara anika ujogi Ukraine ko jate kelen fena nyogobe Ukraine ka ukabulula Ouragan Nicole sanji fiɲɛma ba jigina alamisa sɔgɔmada joona in na Floride kan marakɛlaw ye pangurunjigiyɔrɔw ani forobayɔrɔ caman datugu mɔgɔw bilali lakana kɔnɔna na yamaruyaraw fɛ National Oceanic and Atmospheric Administration ka satellite ba ne a dilanna wagati jateminɛli kama filila larusu kɔnɔna na ka bɔ Californie mara la alamisa don na Paul Allen, collectionneur d'art fatulen ka minanw bilala feere la maison de vente aux enchères Christie fait sɔngɔ tɛmɛna $1 miliyari 1 arabadon.